réseau ɲuman tɛ mɔgɔ tiɲɛ ye, mobili ɲuman tɛ mɔgɔ tiɲɛ ye, bazɛn ɲuman tɛ mɔgɔ tiɲɛ ye, nafoloba tɛ mɔgɔ tiɲɛ ye, nafolomugu tɛ mɔgɔ tiɲɛ ye. Sakuba Sangare denkɛni jamu ye min ye, tiɲɛ nɔ min bɛ denkɛni na, i bɛ kɛwale min kɛ bi sina, e na 70,000 min bɛ kɔrɔni ma sisan, san 30 ɲinɛ kɔ, san 100 ɲinɛ kɔ, a bɛ fɔ ko Sakuba Sangare ni jɔ baro la ka 70,000 ɲinɛ kɔrɔni na, o y'i tiɲɛ, o bɛ bi jamu mɔgɔ de bi diɲɛ na. Ini nafolo bɛ mun kɛra dɔrɔn, nafolo y'i bolo bɛ mun kɛ dunuya kɔ, i ye denmisɛnya ta, jɔrɔ tila ma min tila, i ta ti jɔ den fan bɛɛ fɛ dunuya, i ye tana mun ko ɲɛ dunuya kɔ. Mais n'a kɔrɔbɔrɔkɛ n'a ma ca kɔnɔ muso, muso miliyɔn 1. Amuɲɔgɔn. I ma ne ka juru kana mɔlɔ. Saya mani ya asal orang dola. Imana kagak mau jadi. Cuma waktu yang kurang apa ni? Suruh bayar ni. Ni tak pernah ni kurang bagan ni misalnya na. Ni tak pernah kan misalnya ni kerana dia kurang. Wah ini ni. Ni ala temu ya ye bermangat. Apa temu ya ye? Mana ni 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 ya ye dunia. Ni tak pernah kurang bagan jalan bisa. Ni kalau maga fi om se abudi. Ko kala fanya munu fanya dunya. Ima ye seru le kala chinda. Ina kala mo ya minen seru bolo. Men na bolo mi minen seru manyi ka di man. Ile kali. Na ka di bi nyani min de ta foki tan ka mo rola yosa. Diga na bolo yi tay me horonya mi la ka nyini ko seru ni kala. Kana ka bolo mi rola ka bolo ni seru la. Obesuri juju kunde tumango. Sakuba Sangare inya ene kono nan daga nyuma no bali foga jebo. Ma jama bra jam ya to ko. Ai ma ya ba jam ya to ya. Bozo na la kono ba. Bozo na la duru ko yo. Kana nanu kra mo do no ko. Ici le bouti la dieu kono. Ici le bouti la dieu kono. Min kere fo bi ki fe min ka min ti fe ki fe. O e kere la ye dunia. Yuroni ya fo ki ici le bouti la. Ina kala deni kala mo ni fani deni modini be makati. Inu be frère ngo ga ku be de flani. Blum be ga chorba jansa wa tanga blaka brakono. Memba sura su. Ay mama mana kana da sama amu ya ni mana ire kamu ta salimi ke ire kamu ta salimi Sakuba Sangare ni tara ko sisa ni bisaka bunzuro kila chima me tie kono ko adine kamu ma kala na be ma so mi aso wu de le kala moyi kamu dine na ka suro ko ni ni na suro ko la ngoni ngoni mboro ni ne so la juro fo juro la fe na tele mi kon se bro fo ni togoro ba inga ni anjira ne ba ga ni ma ke ba ga ni men ga ala kan ga ni fani bala ni togoro ba ni ga ni jala ko mo ya te kenya na mo ya te be mo no ko ni mo ya ye be mo no Sakuba Sangare Flamu da mo na ni joro na singila tribene Sangare dama fluore mama jalo Sakuba kala fluore bra so sula bra kuma ni la sule sule di do ni mo sule aye du ulu nga da kuma Bro, you just never Kati sudah belum mengenai kameraman rumah. Kaplay kan bukan para kono. Kaplay kon itu barat doge. Tangan laba.
me wasuru surakandi ni almater kay man no alfa ture kata kala ba ka wasuru gara surakandi almater ni ini ka soal ban surakal sunna paramina aman ya ko jaba me